خدمت وطنك فالرحمن يجزيك وقدته للعلا فالرب يعليك عمر. Assalamu alaikum warahmatullah. Salifa kene kono. Biamna kuma chiba saba minka we Asma'u bintu Abi Bakr. Asma'u. Ale saba follow doy munu duna Islamela. Saba musu chama nu chawdo na Islamela ali bulula. Ali chato kunye Zubair ibn al-Awwam. Okunye chiba fa koroke, chiba fa koromso dinge. Zubair. Alin sen ali nukunye Islamela chafarambawi. Asma'u bintu Abi Bakr. Dumina afani chiba bina hijra kabo magata Madina. Sigelale na fuma ko hijra. Asma'u na ko ke dumni labe ubna adi afama ni chibama ma Asma'u ni naka ni musoro abina dumni silmi na ka silmi amina akama ma to jole afana sina mod presilendo musoro ma chela ayo boko fara fly akelen sira chela kelen ga dumni sidi ka sidi nyamina jibani sojada jibadi go kai ko alaka faliye musoro ni flala aljina kono ukara ale tokoy zatu nitaqaini musawan tigifla Asma'u bintu Abi Bakr. Asma'u alake mo la dabule bay amoken na so kana soro sina aboga tara kutu ay dinga ko yala ifay mun toy ay wado dama wa ay dumun toya ko ay dumni bare toy ani wari kaso afatato ayu kalfa alala ma foito so dum tin warti ima sabo kalimanya au kayu kalfa alala kuma Asma'u na akorke ukumi uga bangena wele abi bagange ka sina mawani sina bokare sinotunu kase uga hira noya mal maslamo sina Asma'u ale kumlasin todo Abu Jahli mi ni ale ni kafuru faranya wa kubina ta ci ba fa akaso nalai ci ba kuna funi abura fajida fe kuma ubul fla bora la masaka fo isro kuma ci ba unyere la kuma unna nasu marafe kana sina abu gargaso Asma'u daile wani ako ifatara mi aw kalima yaro don Abu Jahli tege da ko wora fuga bulu family bi ara kuma kana aw ko dimitora la kanya ma be kona man maslamo sabo munu yi sengeku ka febele teleku mai abaga fakodo afanjo mi nyom fe o isna Muhammadi man maslamo kuma sai Asma'u ale la sidokno tiba ani sena bogar sera Madina sababu mfulawu yela mana Madina ala ke sababu yele kun munu sera yi musum nundo kun lasil todo uludo ala ke uludo de musegruko kadaka maga klimani Madina climatically anu yele ma kamano gambu kandoni ala ke Asma'u ya hijra ga ta Madina domina asira ku ba miskila dron ale jignai ala so dinga Abdullah ibn Zubair uluki saba follow din munun kira kamo bawi alman bawi Madina kono makan kono ale gna ke islama ko ni moyi Muawiya dinga ka khalifa kofe kuma Asma'u jigna Madina ade ciba da kishin na baka ciba ne so na kosobe ciba da akhdimni ke wati wi tamaro tige ciba family du ka ace Abdullah ciba di wokai maslamo Abdullah ibn Zubair Asma'u dinge sai Asma'u
ale den ne kɛra sababu ka nisɔndiya fɔlɔ ye Madina ka d'a kan minnu denw sigir'u kɔ sababu ma basigi kuma ale nana ale jiginna o kɛra u ka nisɔndiya fɔlɔ ye o tun bɛ Abdulahi ibn Zubair a denkɛ ta de ka yɛlɛ n'a ye Madina kɔnɔ ka se ka silamɛ tɔw nisɔndiya u ka hɛrɛ fɔlɔ ɲɛ sabanan belebele a kɛra denkɛ ma hɛrɛ ye a kɛra maa min ye a kɛra silamɛw ka ɲɛmɔgɔ ye san 30 ɲɔgɔn na tɛmɛnen ci b'a fa tile kɔfɛ Asma bintu Abi Bakr olu tun ye saba minnu ye u ye kalan kɛ ci b'a ka madrasa la ci b'a ka madrasa ye jumɛn ye silamɛya daminɛ na ka se san 3 ɲɔgɔnna ma ci b'a tun bɛ sabaw kalan dogo la a kun kalan yɔrɔ min na saba dɔ bɛ yen ko Al-Arqam ale ka so yɔrɔ kun ka jan ka bɔ Magan dugu kɔnɔna na o kuma u bɛ taa kalan kɛ a fɔ ma ko Darul Arqam ci b'a kun bɛ sabaw kalan ɲini qala ta'ala huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayati Allah subhanahu wa ta'ala ko ale ye ci b'a bɔ jamakulu la jamakulu minnu n'u ma kalan a bɛ Allah subhanahu wa ta'ala kuranɛ kalanw ye wa yuzakkihim abu saniya wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma o kuma ci b'a ka madrasa kalan jumɛn tun bɛ yen o de tun ye nin abu kalan al-kitaba wal hikma kitabu n'o ye kuranɛ ye ani hikma wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin ka sɔrɔ o kuma filibandiya kɔnɔ walima silamɛw sababaw bɔra ni kalanyɔrɔ in na Darul Arqam na ci b'a kun b'u kalanyɔrɔ min na dugu la yanni ka furu ka b'u kalama ka lajaba sigiw da la ni sahaba ninnu kɛra cɛbaw ye Ala kɛra kun b'u kalan hikma mun da o dɔ ye al-mawt tuhfatul mu'min ko saya o ye mu'minu ka kado de c'est-à-dire que ni saya nana mu'minu ma o ye kado de ka d'a kan ni limana Allah subhanahu wa ta'ala i tɛ foyi ni diɲɛ na bilen an talqa Allah i bɛ taa Allah subhanahu wa ta'ala kunbɛn walima silamɛw sallallahu ala rasulillah Asma bintu Abi Bakr ana cɛ Zubair ibn Awam ala y'u garisɛgɛ den caman na Madina kɔnɔ ale yɛrɛ ala y'a sɔn si la fo ka se san 100 ma Rɔba nana k'a fɔ hali a ɲin kelen ma bɔ muso farin mun don don dɔ la a nana ci b'a nɔfɛ kisi ni nɛɛma b'a kan a ko ci b'a ma ko ale tɛ foyi sɔrɔ ka nafakati ka saraka ko fo ni a cɛ nana ni fɛn minnu ye so kɔnɔ ci b'a kama kisi ni nɛɛma b'a kan la tuki fa yuku alayk o kɔrɔ de ye i kana a bɛɛ garder yani Ala kana i garisɛgɛ siri o rɔy ci b'a a jira Ala k'a fɔ a bɛ se ka cɛmina ni hɛrɛ min so kɔnɔ a bɛ se ka dɔ b'a la ka di voisin ma a bɛ se ka dɔ b'a la ka di mɔgɔw ma silamɛw Asma bintu Abi Bakr a ye hadisa min minɛ ci b'a la a sera hadisa 58 ma ni hadisa y'o dɔ ye o kuma a denkɛ nana kɛ silamɛw ka ɲɛmɔgɔ ye a yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔna na san 30 ani kɔ ci b'a fa tile kɔfɛ o kuma silamɛw bilala ɲɔgɔn na fitinɛ wulila a denkɛ kamana gɔnna ka to silamɛw ka ɲɛmaya la u nana k'u bɛna faga fo alikaba la o kuma min nana nɔfɛ o kun ye silamɛw ka o kun ye mɔgɔ jugu dɔ ye silamɛya kɔnɔna na ka da kalifaya fɔɲɔgɔnw ka bon Abdulahi ibn Zubair fitinɛ juguyara u nana Abdulahi ibn Zubair faga yan'o cɛ a taara bɔ a ba ye a ko ko ale bɛ ka ale ma jɔrɔ saya la nka ni mɔgɔ jugu n'ale faga a bɛ sɔn ale gulon alikaba la o kun ye jugujuguba ye mɔgɔ faala ninnu fɛ Asma ko a denkɛ ma a ko i kana siran ko saya de ye silamɛya ka kado ye kuma ko n'i siranna i ma kɛ ale den ye kuma ko n'a sɔrɔ ni i bɛ tiɲɛ de kan ko n denkɛ taa i bɛ saya i kunna wololen
مسكا من فايا أسمعك بسراويني. لا تخف السلام عليكم. لومة في الله من لسن ولا غبي وزير يناويك ولا تهن ولا تحزن إذا رضى ذو حاسد سالق فالحق وافيك وثق به وترجى منه نصرته فإن نصرته تنجي وتعليك إن تنصروا الله ينصركم لمثلية نصا صريحا من الجبار يرضيك نصا صريحا من الجبار يرضيك